Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An balma abonné fo, c'est la voix de Maître Badra Ali di Sabari Kain Badini. Ay wannan meni Yasin ka secret de kan. Alibi ambe Yasi bulondaw le la. Inshallah. Beba do ka fo Yasi ka tili cogo mina. Ni yoro nana ya soro ilolo nogora igeresge duna dibila ika ibolo do ko kora Allah me foko subhanallah. Ete lahi ete alhamdulillah fot mashi fo subhanallah. Akana kuma cheflai. Ayini baraban shukilin baralo na la sonama alloro bebe mana avec ko mini ki lolo ko kurai e geresiga be soro ka daile fuka nante e yere kabako ya inshallah. Aywa yana mu don ni ala to ni nyefol la amma nyina ofe aka abonné anga chaîne kan na abonné na kana nyina be notification like pour que na video bla aka se ka video soro al na connecter na connecter video bisawma aka na nyina ka partager an balma minu tanga chaîne ko kalama ko se ka bo kalama walsa ku yere nafani anga ala to dinu ye o baraka anu baraji o be senini aw bela jelendema inshallah. Ma yira wala ka foko abara mangere bara be ke dimashi shu nga na wushunno kana lo nyinara kwa imana bendongo doma me ni nyasuma bolo kan be se ka damene dimashi shu ka du weekend ne inshallah bara be ke choko ni sanfo sil ka ban be isigini to golo kan ibe qur'anan daile subhanallah sanfo sil ni te o temena kaba ni nasrani ibatu ni mogo se sumana mana sufela ora ma o se mana suma ibe buji pake kelen san ka den wolonfla boara ka classe ki yere la minina ye ini kasabiani golo be sigi chamanchelara ebe soro ka qur'anan daile be bismillahir rahmanir rahim fo ibe yasin kala yasi we ayan kelenye ni yasi fo ibna ni rabbana aftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairu al-fatihin ibna na yeshen keme anita anikele ebe soro ka suratul nasr iza ja no oui iba ke telefoni na ta se mubinun folola ni sera mubinun folola ibe joye ibe iza ja nasrullahi wal fatu kala she wolo fula ka duwa ke yere ka mo inyena ibe ta damene tuku yashi fo kana teme ka ta se mubinun fulana na ni sera mubinun fulana na ibe joye ibe rabbana aftah bainana wa bain qaumi iba wurdi shen kemen tan kele ibe soro sita kana ni fenge atobe di iza ja nasrullahi wal fatu ibe na no shen wolo fula ni klara ibe buji kelen were mene ibe shokotu ni ta damene yasin na kana tebe mubinun folo la kata tebe fulana na ni na se mubinun sabana na ibe joye ibe rabbana aftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin shen kemen tan kele ibe wurdi ni klara ura ibe suratul nasr no iza ja nasrullahi wal fatu ibo kala shen kemen tan kele shen wolo fula ka duwa ke yere ka buji kele mene donc abe kele na iba ken chugo nale fuka ta se yasin banyoro ma na bana ka bantu mama na ibe tigen faraman nyini tigen min worona sa faraman te tigen woroni ibo de nyini ani si muso boyman ka saraka nala sona ma igerese be daile iyere masigini mi assalamu alaikum.